Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden Cherifla TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de ta ye, aw minnu sɔgɔlen don Cherifla TV la wagati bɛɛ lajɛlen na. Bi a ka wajuli kɛnɛ, an bɛ Bamako, sigida min bɛ wele ko Bozola, famille Kinbiri min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bozola ani Bamakɔ n'a lamini laadala, kabini u bɛnbakɛw tiɲɛ, san o san bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kalanba kɛ ni k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin u ka banbatɔw bɛɛ lajɛlen ma ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen. O hukumu kɔnɔna la, famille Kinbiri mana kɛ diɲɛ fan o fan, o bɛɛ lajɛlen bɛ na ka nin baara ɲuman in waleya ɲɔgɔn fɛ. O hukumu kɔnɔna la, u ka ɲinan ta o baara bɛɛ lajɛlen kɛra utukalo san 2025 kɔnɔna la Bozola. Baara in nun donna ni an ka maakɔrɔbaw ka folikan ni dugawudenw ye. Fɛn min sɔrɔla olu la, an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. K'a kɛ a mɛnna dɔɔni, parce qu'on a commencé ça en 2008. Bon, 2008 à maintenant, ça fait près de 17 ans, san 17. Kibaruya min bɛ ne bolo ka se jamana ma, ne bɛ bɛɛ lajɛlen de fo, parce que min y'an bila baara la, o y'an fa ye. Ale de y'an ŋaniya sigi san o san ni mawulu kalo jɔra, a ka d'an ye an ka kuranɛ kalan ka hinɛ se an ka laharadenko bɛɛ lajɛlen ma. An minnu yɛrɛ balolen bɛ yan nɔ, Ala ka hinɛ se an yɛrɛ ma. Hamina minnu b'an na a dogolen na, a kɛnɛ kan ta, Ala k'a bɛɛ la nɔgɔya. Cɛkɔrɔba y'a dabɔ o de kama kabini a yɛrɛ bɛ balo la, donc fo kana se sisan ma, an b'a a kan o cogoya de la. Folikan min bɛ ne bolo, ne bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Jama fɛn fɛn nana, ne bɛ bɛɛ lajɛlen de fo, ani n yɛrɛ balima minnu bɛ yan nɔ, parce que mɔgɔ kelen se ko la, ne y'an ba kɛ, jama bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ. Donc musaka de bɔ de b'a la, an bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ. An bɛ dugawu de kɛ musaka minnu y'a bɔbaga ye, Ala ka sini kɛnɛ d'u ma, Ala ka an nɔgɔya. San o san an kɛnɛ k'a kɛ. An minnu yɛrɛ bɛ yan nɔ, an fana bɛ dugawu de kɛ mɔgɔ ka sɔrɔ an kɔfɛ minnu fana bɛ se k'a kɛ. An bɛ yan don min na, an tɛ yan, olu fana ka se k'a kɛ. An b'o de ɲini Rasulu kɔnɔ kosɔn, bi don ma kosɔn, salala Muhamadu. Kɔni naba balima ni sinji bɛɛ, yɔrɔ surun yɔrɔ jan, minnu nana, Ala ka barika don u la. An ka cɛkɔrɔba y'a dabɔ min kama, an fana b'u nɔ na. Ala ka maa fana d'an ma minnu bɛ se fana k'a kɛ an nɔ na. Donc Ala ka hinɛ se kura ni kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen ma. Ala sago sago yɔrɔ min nana, an nana hɛrɛ la, Ala k'aw ɲuman segin hɛrɛ la. Nin kalan min filɛ, san o san an bɛ nin kalan in kɛ. A bɔra an ka mɔgɔkɔrɔbaw la, kaban an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ balolen, an b'a kɛ. Min y'a initier, o y'an fa ye, Manbe Kinbiri. Ale de ye nin initier. Ayiwa, anw y'a ta olu kɔ, a denw de ye anw ye. Donc san o san anw yɛrɛ bɛ segin ni nin kalan in kan k'a kɛ bɛn kɔnɔ ani karama kɔnɔ. Duden bɛɛ bɛɛ bɛnnen, bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ. An bɛ jɛ ka a dilan ɲɔgɔn fɛ, an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ. A nafolo fɛn fɛn bɛ bɔ a la, an b'a bɔ k'a jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, yaasa a hinɛ bɛ se olu ma. A bɔkun ye olu de ye, an faw, an baw minnu fatura, k'a hinɛ se o ma, ani an kɔrɔ minnu taara, an'an dɔgɔ minnu taara, k'a hinɛ se a bɛɛ lajɛlen ma. Donc ziyara in kunba yɛrɛ o de ye. Olu se t'olu ye bi, ayiwa se kɔni b'anw ye, anw bɛ balolen. Ɔ, anw kɔni anw bɛ hinɛ se de k'u ma. Min bɛ su nafa, o de ye nin ye. N'olu fatira, a bɛ saraka min bɔ ka di su ma, o de hinɛ bɛ s'a ma. Wa o de fana ɲininen don, n'o tɛ se fosi t'a ye. Kalan in dabɔra o de kama. Ɔ, o cogoya de don. Han? Donc an bɛ Ala deli, Ala ka san caman yira an na, Ala ka n'a danni ma. Mɔgɔ mɔgɔ nana, an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ karama. Ala ka san caman yira an na, Ala k'an mɛn na, Ala ka n'an dɛsɛ, Ala ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ ye. Kuranɛ min kalanna, a bonya a n'a a karama, Ala k'a se bɛɛ ma, Ala k'a hinɛ se bɛɛ ma. Bannew ni minnu bɛ kɛnɛ kan, a hijabu Ala k'a biri u bɛɛ kan. Auzubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bon, Kalan in kɔni a daminɛra an fɛ a mɛnna. Bon, ni mawulu kalo jɔra a jumasi fɔlɔ, an ka laɲini an b'a kɛ ka kuranɛ kalan kɛ ka Bozola mori 7 an b'a bɛɛ wele u kana ka na kuranɛ kalan. Kuranɛ dun bɛ kalan du du kɔnɔ, barika bɛ don du la. An b'a kɛ pour que ka hinɛ se an ka banbagatɔw ma. Bon, an ka laɲini minnu fana bɛ yen, o ye an ka denmisɛnninw ka kalanko an'u ka baarako, an b'o bɛɛ don kuranɛ kalan in na. Ala ka baarako nɔgɔya u ye, Ala k'u ka kalan nɔgɔya. Duwawu don min bɛ ne fɛ, Ala y'an kafo nin na bi, a ɲɔgɔnna caman tɛmɛna, an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a initier. Ɔ, anw de bɛ olu kɔ sisan k'a kɛ. Ɔ, anw b'a fɛ ka a kɛ u y'a fɔ cogoya min na, k'a kɛ komi u yɛrɛ, i n'a fɔ n'aw b'an cɛla yan bi. A dabɔkun ye an fɛ o cogoya ye, a dabɔkun ye an fɛ o kalan kɛcogoya ye. Donc an ka mɔgɔ o mɔgɔ ni min bɛ tunga fɛ, min bɛ fan wɛrɛ ko lako lako la, an y'a initier bɛɛ k'a kɛ. Hali minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ, n'i bɛ se ka hali mɔgɔ sɔrɔ k'a kɛ ka bɛn n'an ka nin don ye. Mawuludu kalo kɔni n'o jɔra o jumasi fɔlɔ, a bɛ kɛ ka bɛn n'o ye, laɲini kɛcogo ye. Donc an b'a kɛ san o san. A bi ma a kɛli bila sen na dɛ, a b'an ka cɛkɔrɔba y'a initier, ale ni a dɔgɔw. Ɔ, olu tɛ yan bi, anw de bɛ an olu kɔ. A ko an kana salaya la cogo si la. Ɔ, an bɛ layidu dafa de la, an bɛ layidu dafa de la. An kɔni an se ye fɛn o fɛn ye, an bolo nafolo la an'an farikolo la, an b'o de cɛ k'o kɛ ka baara in sɛgɛrɛ, yalasa Ala bɛ se ka a hinɛ se olu ma cogoya min na. Juru de bɛ anw kan na, parce que a fɔra anw ye. Ɔ, n'anw bɛ juru sara yɔrɔ, o kɔni o kan ka kɛ diyagoya ye. Il faut k'anw ka juru nin sara de, parce que anw y'a layidu ta, an b'a kɛ, an b'o layidu dafa o de kan. Ɔ, an bɛ silamɛ bɛɛ deli, bɛɛ ka anw dɛmɛ ni duwawu ye, yalasa an bɛ se k'a kɛ cogoya min na. Ɔ, n'a bɛ kɛ fɛnɛ, an bɛ wele bila teri sira bɛɛ ma, balima sira bɛɛ, ka fara Bamakɔ moridu 7 kan. An b'olu wele, u bɛna, an bɛ jɛ k'a kɛ. Lako o lako bɛ jamana la, ka fara anw ta kan, balima sira, teri sira, fɛn o fɛn bɛ na, bɛɛ fɛn bɛ na lako o lako ye. Kalan in kɛkun ye yalasa bɛɛ ka haminako min bɛ min na, o bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ. Parce que laɲini ye anw, laɲini kɛbaga ye anw ye, Ala de b'a latigɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a latigɛ, Ala k'a latigɛ. An y'a kɛ, a kɛcogo ɲɛna anw fɛ sa o, Ala k'a latigɛ. A kɛcogo ma ɲɛ anw fɛ sa o, Ala ka laɲini bɛɛ latigɛ. An b'o de ɲini Ala fɛ, n'Ala sɔnna Ala b'a latigɛ. Parce que a bɛ se ka kɛ jɔn kelen bɛ na an cɛ la bi ɲɔgɔn don na, Ala yafalen b'a ka ko bɛɛ ma. Ɔ, n'a ye ale mana dugawu k'an ye, an ka laɲini bɛ sabati. Ala m'a sabatira o cogoya la, Ala m'a sabatira o cogoya la. O de ye an ka bi sigi kun ye. Ɔ, an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na, Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na. A kɛra minnu kɔ, Ala k'a hinɛ s'u ma. U y'an kɔ kiiri min na, Ala k'a nɔgɔya. An n'u ta jɛ min ma, Ala k'a nɔgɔya. An malolen kana s'u ma, an kana t'u malolen sɔrɔ. Ala kana an n'u jɛ ka malo. Labanko ɲuman a bɛ Ala bolo, Ala k'a d'an ma, Ala k'a d'an ma, k'a d'an ma ni si ye, k'a d'an ma ni kɛnɛya ye, k'a d'an ma ni barika ye, k'a d'an ma ni sutura ye, k'a d'an ma ni kɔrɔta ye. A se bɛ Ala ye, Ala m'a kɛra. Duwawu kɛbaga ye anw ye, a minɛbaga ye Ala ye. Ala k'an ka duwawu kɛlenw minɛ. Ala k'o k'a ka Ala yɛrɛ kosɔn, nabi kosɔn, bi don hɔrɔma kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. An bɛ kuranɛ kalan ka kɛnɛ ka duwawu don bɛ n bolo, o de ye k'a ye k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn min kɛ ko ɲuman don. San caman an b'a kɛ, an b'Ala deli Ala ka n'an dɛsɛ a la. San o san an k'a kɛ, an b'a ɲini fɛnɛ k'a bila an kɔ mɔgɔw fɛnɛ, olu fɛnɛ ka tugu an nɔfɛ. N bɛ n balima bɛɛ fo, fɛn fɛn ka dɔrɔmɛ kelen taara la, an yɛrɛw ni mɔgɔ wɛrɛw gansanw, n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika ɲuman da. Ala kana mɔgɔ si dɛsɛ a la. San o san Ala k'a nɔgɔya, Ala k'a nɔgɔya bɔbagaw ma. A taara nafolo min na, Ala k'u jidi. An bɛ dugawu kɛ, ya Rabbi ya Allahu, Ala ka nin mɛn sen na, Ala ka nin mɛn sen na. Anw ye nin kɛ, ya Rabbi, an y'a ɲini Ala fɛ, an kɔw fana ka nin ta, u fana kɔw k'a ta. A y'a mɛn, an y'o ɲini Alahu taala bolo, an y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka n'aw dɛsɛ a la. A nafolo bɔra maa o maa bolo, Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na. An b'a ɲini Ala fɛ, an ka bɛ jamana min kɔnɔ, Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ, Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ, Ala ka bɛn don a kɔnɔ, Ala ka sabali di dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka duw sabati, Ala ka kin sabati, Ala ka dugu sabati, Ala ka jamana sabati. Ya Rabbi, an y'a ɲini Alahu taala bolo, tunkarankew, Ala ka n'u jira hɛrɛ la, Ala ka n'u don sama la, Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'u ma. U bɛ fɛn min ci an ma, ya Rabbi, Ala ka n'u dɛsɛ o la. An y'a ɲini Alahu taala bolo, aw yɛrɛ ni ce, aw yɛrɛ ni baraji, Ala k'aw yɛrɛ bolo ma ka baara la. Folikan bɛ ne bolo, an bɛ nin kɛnɛ in kɛ san o san, san o san an bɛ nin kɛ. An y'a ɲini Alahu taala fɛ, ɲinan ka k'an san fɔlɔ, a kana k'an san laban ye. N balimaw fɛn fɛn, ni bɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ ka don a la, Ala ka ɲɔgɔn caman bila a nɔ la, Ala ka barika dɔ sɔrɔ fɛnw na, ka kisi ni tangaw kɛ, ka darimɛw nɔgɔya, Ala kana taminɛw nakolon to, a baaraw ɲɛtaa di. An bɛ den minnu sɔrɔ, Ala ka barika d'u la, ka barika fɛn d'u ma, k'an ta fanga d'u ma. An yɛrɛ bɛ bɛn min na, Ala ka bɛn sabati, Ala k'an ka bɛn sabati, Ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo, Ala k'an mɛn nin na kira kanu kosɔn. An ɲini Alahu taala fɛ, Ala ka niw lafiya, k'an jolomu yafa, farilabanaw bɛɛ nagasi, Ala k'an san tiɲɛfɛnw bɛɛ ma, Ala ka don an n'an tiɲɛfɛn bɛɛ cɛ. Aw nana an baara, a diyara an ye. An bɛ dugawu kɛ, an bɛ dugawu fɔlɔfɔlɔ an ka du la, Ala ka hinɛ se an ka dabaw ma, Ala ka yafa k'u ma, Ala ka hinɛ se kira n'a ka sebaw ma, a n'a ka so dungew, Ala ka hinɛ se silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma. A bɔra nafolo minnu na, Ala ka barika d'u la, Ala ka barika d'u la, Ala k'an ka jamana basigi, Ala k'an ka jamana basigi, Ala k'an ka dugu basigi, Ala k'an ka du basigi. An bɛ fɛn min ɲini Ala bolo hɛrɛ la, Ala k'o nɔgɔya an ye. An bɛ sira min ɲɛ, Ala m'an kisira ka bɔ o ma. An bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye, a k'a bila kɔrɔ ye, a kana bila bana ye. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen, an ka malimatu, n'o de ye Seyida Mariam Danbele, ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan. A ye ɲɛfɔli k'an ye sinjitugu nafa min b'a la, ani an sigilen bɛ kɛnɛ barikaba min kan, hɛrɛ minnu kɛnɛ in sigili kɔfɛ, a y'i da don o la k'olu walawala. Fɛn min sɔrɔla an ka malimatu ka bilasiralikanw na, an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. An bɛ kɛnɛ belebeleba kan, famille Kinbirila da la, Kinbirila duba da la. Alhamdulilayi rabbil alamin, a kɛra Seyida Mariam bolo bonya ye, a kɛra n bolo kunkɔrɔta ye, a kɛra n bolo wasa ye. Tuma min na ni n balimakɛ ka weleli sera n ma, n'o ye Amadu Samake ye, ka bɔ Serifula TV la, ka bɔ faso Maliba kɔnɔna la yan nɔ, ko ne ko Amadu ma k'a Samake, ka Serifula télé baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Amadu Samake tɔgɔ la, k'an ka président ba, n'o ye Haut Conseil président ba ye, a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara, ka foli di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Bankɔni kɔnɔ ani Mali kuru kara ani diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na. K'Ala subahana wa taala deli, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, Ala k'an n'a dɛmɛ, Ala k'an n'a sutura, Ala k'an n'a wasa, Ala ka silamɛya kɔrɔta k'an fara a kɔrɔtabagaw kan. Alihamdulilayi, tuma min na n'an balimakɛ ka wele sera an ma Usumani Kani ka sira kan, n ye n balimakɛ jaabi, n ko Samake, inshallah Seyida Mariam y'i ta de ye, Seyida Mariam b'i ka wele jaabi. I tɛna n wele ka n bila foyi la, fo n yɛrɛ bɛ baraji sɔrɔ fɛn min na. Baraji ɲɔgɔn tɔnɔ ko tɛ yen. Maa o maa y'i wele k'i bila Ala ko baara la, a tigi y'i wele de ka dɔ fara i ka baraji kan, ka dɔ fara i ka jɔyɔrɔ kan. N ko ni Alahu taala jɛnna n'a ye, ne b'a ka welekan jaabi. N bɛna fara n baw kan Kinbirila, ka na fara n balimamusow kan Kinbirila. An bɛɛ lajɛlen faralen don an faw de kan, an b'olu ka mara kɔnɔ Kinbirila, ka na nin sarakabɔba in kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Seyida Mariam ni nisɔndiya bɛ kɛnɛ kan, ni bonya bɛ kɛnɛ kan yan. Ka kalanden kɛ karamɔgɔ ye, dɔ de bɛ o kɛ. Ka mɔgɔnin bonya, dɔ de b'o kɛ. Wa maaba de bɛ mɔgɔ bonya kɛ mɔgɔ ye. N nana o jigiya kama Kinbirila la, silamɛya bɛ du min kɔnɔ ani kelenya bɛ du min kɔnɔ, kabini kunun fo bi, an b'a jigiya ka ɲini Ala fɛ a ka kɛ badabada ye Mali kuru kara n'an ka du bɛɛ kɔnɔ. Ne kɛlen kɔ ka sɔli kɛ Asimu kan alayhi salatu wa salam, ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da kan. N bɛ foli di silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma, ka dugawu don kɛ alisilamɛ fure bɛɛ ye, Ala ka hinɛ an ka dabagaw la, Ala ka mago to k'u ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an mɔkɛ n'o ye Maame Kinbiri ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka dali k'a ma lafiya ye, a n'a balimaw a n'a sinji minnu tanyana, Ala k'u don kira ka sominadon kɔnɔ, ya Rabbi sɔli ala nabi. An bɛ nin baaraba min kɛnɛ kan, ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔ, anw ye kalandenw de ye, an bɛ dugu yɔrɔ bɛɛ, an bɛ jamana fan bɛɛ. An ka Ala deli ye ni ɲɔgɔnna ka kɛ du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nin ye barika de ye ka don du la, nin bɛ bɛn de kofɔ du kɔnɔ, nin bɛ kelenya de kofɔ du kɔnɔ. Du ma sa nin baara sugu bɛ du min kɔnɔ, a bɛ fɔ nin du sugu ma ko du min ɲɛnamayalen don. An mɔkɛ n'o ye Alhaji Mame Kinbiri ye, ale nin baara in sigi du kɔnɔ n'o ye dugawudon ye. A dalen a la k'a fɔ ko dugawu de ye silamɛ ka kɛlɛkɛmuru ye. A ye su Ala kira alayhi salatu wa salam b'o fɔ an ye a ka kumakan sanumaw la, a ko addu'a silahu mu'min, ko mumini ka kɛlɛkɛminan de ye k'o ye dugawu de ye. O kama an ka cɛkɔrɔba in nin sinsin du kɔnɔ, dugawu kana kɔtigɛ du kɔnɔ abada. Bangebagaw ye, burujuw ye, ani minnu bɛna, minnu taara a ka k'olu ye bɔda ye, minnu bɛnalen n'o ye den ni mɔden ni tulomasamaw ye, a ka kɛ barika ye ka don du kɔnɔ, ka don dudenw na. An b'a fɔ ko ani baara ɲuman, a taara ka baara ɲuman to a kɔ. Alihamdulilayi, an fa min bɛ an ɲɛma bi n'o ye Alhaji Baboye Kinbiri ye, an bɛ dugawu k'a ye si ani kɛnɛya la. A y'i janto baara ɲuman na, a y'i janto baara la, baara min n'a bɛ du barika, bari jamana yɛrɛ bɛ barika sɔrɔ a sababuya la. An bɛ Ala deli si ni kɛnɛya la a ye ani a tɔw bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ ka barika da Alahu subahana wa taala ye. Seyida Mariam mɛnna ka waajuli kɛ yɔrɔ caman na, a barika Ala ye, hali bi Ala k'a jidi. Nka n bɛnkɛ kuturu yɛrɛ ka wuli k'an kunbɛn ka sigiyɔrɔ di yan nɔ, n ma dan ye o la dɛ. Basidi Kinbiri, Basidi Kinbiri, Basidi Kinbiri, ne bɛnkɛ kuturu de wulila dutigi ka sigiyɔrɔw labɛn. A m'a to denmisɛnninw bolo, a denw bɛ yan nɔ. Amadu n'a dɔgɔninw bɛ a bɔ, nka a yɛrɛ de wulila a n'a ka cɛkɔrɔbaya, a bɛ ka sigiyɔrɔw labɛn k'an kunbɛn k'i sigi yan nɔ. Masha Allah, nin ye Ala tanu ye Seyida Mariam bolo, nin ye Ala barikada ye n bolo kosɛbɛ. N nisɔndiyara ni n bɛnkɛ ye, n bɛ dugawu ɲini a fɛ k'Ala subahana wa taala deli. N welela kan min kan, ka na laseli kɛ, ka bilasirali kɛ n baw ni n balimamusow ye. Ya rabi Alahu, Ala ka baara in ɲɛ n bolo ni n bɛnkɛ ka kɔnɔnajɛya dugawu ye. Ka dugawu ɲini n baw fɛ, an ba minnu bɛ du kɔnɔ, minnu ye ɲɔ susu ka tobili kɛ, ka to tobi, ka basi tobi, ka ɲɛɲɛ bɔ u bolo la, ka mɔnimugu bɔ u bolo la, minnu tanyal'u la, Ala ka hinɛ u la. Minnu balolen b'an bolo du kɔnɔ, Ala k'u ta fanga di an ma, Ala k'an ɲɛ mɛn u la. O kɔfɛ ka don dugawu la ni dudenw ye, dutigi cɛ minnu bɛ du kɔnɔ, sijan ni kɛnɛya k'a ɲini Ala fɛ u ye, Ala ka nasɔngɔ nɔgɔya u ye, Ala ka garijɛgɛ ɲuman di u ma. Ka dugawu kɛ du furumusow ye, du musomisɛnninw, aw minnu bɛ ga la bi ka tobili kɛ tilelafana ni surafana ni daraka, an baw kɔfɛ, ya rabi Alahu, Ala ka taa mɛn ga la aw bolo, Ala ka kan bɛn ni cɛ bɛn sabati aw bolo, Ala ka n'aw cɛw kan bɛn. Nin kɛnɛ min filɛ nin ye, kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye, Mali bɛɛ bɛna dɔ sɔrɔ a la an ka télé Cherifula sababuya la, insha Allahu ta'ala, ka fara télé ɲɛtaa kan. Nin ye baara ye, baara min kan ka labɔ kɛnɛ ma. Ne b'a dɔn du barikama dɔ bɛ na nin baara in ye, o du barikama in bɛna i sen don nin baara in na. Ko Kinbirila duba bɛ ka min kɛ san o san, ko an yɛrɛ k'a ɲɔgɔn sigi an ka du kɔnɔ ka d'a nafa a n'a barika kan. Kinbirila duba laada belebeleba b'u bolo, n'o de ye san kɔnɔ ka baden ni sinji bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, cɛman den ni musoman den ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ka na dugawudon kɛ, ka Ala ka kuranɛba kalan. Kuranɛ min kalantɔ ye hɛrɛ ye, a kalannen bannen kɔ hɛrɛ bɛ na. Ka Ala ka kumakan kalan, ka barika ɲini n'a ye, ka dugawu ɲini n'a ye dudenw ye, quartier mɔgɔ bɛɛ ye, jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye, silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nin ye laada belebeleba ye min bɛ Kinbirila duba kɔnɔ. Alikuranɛ kalan kɔfɛ, dalayilu kayiratu bɛ kalan, ka sɔlatu caman kɛ Ala kira kan, suratu yasini bɛ kalan n'o ye kuranɛ dusukun ye. A bɛɛ bɛ kɛ mun kama? Barika ɲini, dugawu ɲini, Ala deli. Alahu akibaru. Ni baara belebeleba bɛ yen nɔ, nin ye baaraw la belebeleba ye. Nin bɛɛ bɛ kɛ de ka hɛrɛ sama ka don du kɔnɔ, ka tɔɔrɔ ni balawu ɲɔni ka bɔ yen nɔ. Quartier bɛ bɔ aw nu ma cogo min na, n bɛ segin a kan, dugu yɛrɛ bɛ bɔ aw nu ma ten. Kinbirila duba, nin ye baara ye, baara min n'a ka bon. Seyida Mariam b'a kanu, nin ye n siɲɛ fɔlɔ ye ka sigi a kɛnɛ kan. Ala ka san dɔ jira n na, ne k'a fɔ n ko nin y'a ta ko tannan ye. Amadu Samakɛ bɛ Seyida Mariam wele ka na a bɛnna duba kɔnɔ, Kinbirila duba la, ka na fara u kan saraka bɔ la, dugawukɛ la, walasa Ala bɛ barika don an si ni an denw n'an ka sɔrɔfɛn n'an ka jamana la cogo min na. Ala k'an si tɛmɛ a kan ni san 10 ye, an k'o fɔ ɲɔgɔn ye yan, parce que baara in diyara ne yɛrɛ ye kojugu, a bonyara ne ma kojugu, a ye ne nisɔndiya kojugu. Ni du bɛɛ ye nin faamu, du bɛɛ ye nin kɛ, ne m'a fɔ n ko sitanɛ tɛna dɛ, Ibilisa bɛ na, nka a bɛ bɔ. Ibilisa bɛ na nka a tɛ cogo yɔrɔ sɔrɔ ni sitani nana a bɛ gɛn a bɛ bɔ ni nin dugawu barikama ninnu ye. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'an sen mɛn a la, Ala k'an bolo mɛn a la, Ala k'an da mɛn a la. Ala kira sallallahu alaihi wasallam nin baara in bɛ kira ka kumakan kɔnɔ. A ko dugawu o ye silamɛ ka kɛlɛkɛmuru ye, wa dugawu o ye Ala bato zɛmɛ de ye. Alahu subahanahu wa ta'ala a welebaga ka d'a ye kojugu, a bɛ fɔ o de ma ko dugawu. Wa sabatira k'a fɔ ko latigɛ jugu dɛ, latigɛ jugu, latigɛ jugu, kasara ni masiba ni balawu dɛ, ko foyi tɛ se k'a ɲɔni ka bɔ adamaden kan ka tɛmɛ dugawu kan ani sarakati bɔ. Nin ye don belebeleba ye min talen bɛ ka kinbiriladen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, musoman kunda ani cɛman kunda, ka na dugawu kɛ ka sarakati bɔ ka Ala wele. Ne b'a dɔn Ala ye masa min ye jalla wa ala, Ala ye masa min ye hinɛ masa latif, Ala ye masa min ye nɔgɔya masa, Ala ye masa min ye yafa masa, Ala ye masa min ye hinɛ masa. Ala bɛ nin dugawu ninnu minɛ, Ala bɛ nin dugawu ninnu minɛ, Ala bɛ nin sarakati ninnu minɛ. Kinbirila duba dɔrɔn ma wa? Ayi, quartier in bɛɛ lajɛlen ma, Bozola bɛɛ. Wa Ala bɛ nin dugawu in minɛ Bamakɔ bɛɛ ma, Ala bɛ nin dugawu in minɛ Mali bɛɛ ma. O kɔnɔna la an bɛ dugawu don. Hinɛbaga bɛ fure minnu na, Ala k'u bɛɛ hinɛ ni nin ye. Hinɛbaga tɛ fure minnu na, Ala k'u niyɔrɔ sɔrɔ nin kɔnɔna la. Jamana in mago bɛ dugawu la, jamana in mago bɛ sarakati la. Kinbirila duba ye dugawu min kɛ nin ye, kuranɛkalan ni yasini minnu kalanna ka sɔli kɛ kira kan, sarakati minnu bɔra ka badenw fara ɲɔgɔn kan, ka ɲɛ ɲuman don ɲɔgɔn na, ka bolo di ɲɔgɔn ma, ka bolo don daga kelen kɔnɔ, ka bolo don minɛn kelen kɔrɔ. Ya Rabi ya Allah, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salam, ya Salam, ya Salam. Nin kɛ saraka ye Mali ma, nin kɛ sarakati minɛlen Mali ma. I ka Mali kolo suma, i ka barika don Mali la, i ka Mali denw kan bɛn, i ka fitinɛ ni masiba ɲɔni ka bɔ Mali kɔnɔ. Min ko k'an tɛ lafiya, Ala o sogoloya n'a yɛrɛ ye, i ka Mali denw kisi k'u tanga. An ka golomasiri tabagaw, Ala kɛ u dɛmɛbaga ye kungo kɔnɔ ani soda kɛrɛfɛ ani so kɔnɔna la. Ala minnu binna, magoto kɛ silamɛ fure bɛɛ ye, minnu man kɛnɛ, kɛnɛya d'u ma. Fanga in bɛ minnu bolo, Ala u fanga se, u dɛmɛ, u dɛmɛ i k'u fanga se. O ye Mali denw ka laɲini ye, Mali denw ka hɛrɛ ni kɔrɔta bɛ sɔrɔ o de la. Ala ni sarakati in kɛ sarakati ye min bɛ kɛ barika ye ka don anw faso Maliba la. Ni an bɔra o kɔnɔna la, aw folen kɔni kisi ni hinɛ folikan ye. Seyida Mariam bɛna don a ka waajuli kɔnɔna la, kalanden bɛna waajuli kɛ, garibu bɛna waajuli kɛ. N ye min sɔrɔ n karamɔgɔw la, n bɛ dɔnni dugu de la dɛ. N'i ko Bozola, i ko dɔnni dugu. Commune D la, dɔnnibagabaw de tɛmɛna yan nɔ, u y'a lase ka ɲɛ wa a faamuyara. Kalandenw b'u kɔfɛ, an bɛ dɔɔni dɔɔni fɔ. Seyida Mariam bɛna kuma daminɛ yɔrɔ min na k'a jɔ yɔrɔ min na, o kamanagan bɛ na. Nka n bɛ kuma daminɛ ni fɛn ye, fɛn min n'o ye silamɛya sinsin bere yɛrɛ ye, n'o ye Ala subahana wa taala ka kelenya ye, ka Ala bato a kelen, k'a kɛ Ala kosɔn, k'a to Ala kosɔn. N bɛ don ni o kumakan ye. Alisilamɛmusow, foyi tɛ yen ni Ala tɛ, wa foyi tɛ kɛ ni Ala tɛ. Ala de y'an da, tigi foyi t'an na ni Ala tɛ, wa a ye hɛrɛ bɛɛ kɛ ne ni aw ye. Kɛm min ni imati, nɛɛma joli joli don ni Ala y'a ta ka di anw adamadenw ma. Nɛɛma fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Ala y'an da k'an kɛ adamaden ye. A m'an kɛ kɔnɔ ye, a m'an kɛ wara ye, a m'an kɛ siranfɛn ye. A y'an da k'an dancogo cɛ ɲɛ. A ko k'ale ye anw da fi ahsan takwin, k'a y'an da dacogo ɲuman de la. Ala ma da o ma. A ye bonya ni karama ta k'a di anw fa Adamu ma a n'a denw. Ayisu yakulu subhanahu wa ta'ala fi mu'kami tanzilihi. Setigi Ala ko a ka kuma sanumanba ninnu na, kumakan minnu tɛ wuli abada. Ala subhanahu wa ta'ala ko kumakan ninnu na ko walakad karamna bani Adam, walakad karamna bani Adam, k'ale adamaden bonya. Ala ye anw bonya, yarɔ o ye bonya ban pewu ye. Ala ye fɛn min bonya, bonya banna. Ala ma nin fɔ danfɛn wɛrɛ ma, nka a ye nin fɔ adamaden ma. Masa min y'an bonya, k'an dan k'an kɛ mɔgɔ ye, ka hɛrɛ bɛɛ ta ka kɛ an ye, ka tila k'a fɔ an ɲɛna k'ale ka nɛɛma ye nɛɛma dadɔnbali ye. N'an ko an b'ale ka nɛɛma jate, k'an se ka s'a dan na. O masakɛ ni bato ka kan, ne balimamuso, ne ba n balimamuso, Ala ni bato ka kan. Bato fɛn lakika Ala don dɛ. A kan ka ɲini min bolo n'a b'a bolo Ala don dɛ. Lillahi mirasu samawati wal ard. Jɔn kan k'i kole masa min na Ala don. A y'aw jija an ka ye Ala ka réseau kɔnɔ tuma bɛɛ. Réseau kana tigɛ an ni Ala cɛ. Ala de y'an dan ka na n'an ye diɲɛ na yan. Ka nɛɛma bɛɛ ta ka di an ma an dancogo ɲuman kɔnɔna la, ka pièces don an na an bɛ adamadenya jabɔ ni minnu ye. Ɲɛkisɛ b'o la, hakili b'o la, tulo b'o la, da b'o la, kɛnɛya b'o la, garijɛgɛ ɲuman b'o la, kabiri a nafolo la, kabiri a balo la. Tɔ tɛ Ala subahana wa taala ka di fɛn na anw adamadenw ye. Ala hinɛna na a ɲɛna an ma, a y'an danko ɲɛ, a ye bonya di an ma. A sara ye mun ye ne balimamuso? Ala dɔɔni. A sara ye mun ye ne balimamuso? Ala batoli. A sara ye mun ye ne balimamuso? Ala ɲɛsiranya dogo ani bange la. E ni ne n'an ma Ala bato, ne b'a dɔn an bɛ mun bato tuguni. An bɛ Ala sɔnni mun ye min y'an ta ye. N'an miirila dɔɔni dɔrɔn an tɛ Ala sɔsɔ. Foyi tɛ jɔnni bolo dugumakolo kɔ kan n'i bɛ kafa ka yaada n'a ye ka i daliba masa sɔgɔ min y'i ta ye. An bɛna don min na an nana tɛgɛlankolon, senlankolon, farilankolon. N'an bɛ segin don min an bɛ segin tɛgɛlankolon, farilankolon, senlankolon. Ni fɛn yera farikolo kan, bonya min dara an kan o bonya kama kasange bɛ sanuya ka don an na. Ni fɛn yera kasange jukɔrɔ kɔɔrimugu de don. Silamɛmusow dan tɛ Ala la ka dugu jɛ ka su ko anw ye, dan tɛ Ala la. Nɛɛma joli joli ni Ala y'a d'an ma, an ye Ala deli dɔw la an kasitɔ. Ala y'an ɲɛji cɛ k'o nɛɛmaw di an ma. A ye n'an ka Ala bato, an k'a fɔ ko alihamudulilayi rabbil alamin. Hɛrɛ joli joli don, nɛɛma joli joli don, e ni ne ma Ala deli a la yɛrɛ koyi. Ala y'a di an ma ten a ka fonisireya kɔnɔ k'an nisɔndiya n'a ye, k'a di an ma, k'a dɔn a ka di an ye, k'an sɔn a la. A sara bɛ kɛ mun ye? Ala barika da. Masakɛ ka ɲi kojugu, dan tɛ masakɛ la. Ka su ko ka dugu jɛ anw ye, Ala ka nɛɛma di. Ka sunɔgɔ nɔgɔya anw ye, Ala ka nɛɛma don. Ka balofɛnw falenfɛnw falen ka di anw ma, an ka dumuni kɛ, Ala ka nɛɛma don. Ka si di an ma, ka kɛnɛya d'an ma, ka denw di anw ma, ka mɔdenw di anw ma, ka tɔgɔ di an ma, ka nafolo di an ma, Ala ka nɛɛma filɛ. Nɛɛma min ma hakɛ dɔn, e ni ne kan ka Ala barika da. O kama n bɛ don ni Ala tanu kumakan ye. N'i ye nin saraka bɔ in sinsinnen ye, Ala barika da de don. Ala waleɲuman dɔn de don, k'Ala barika da. San tɛmɛna, Ala barika ye. San min bɛna le, Ala y'o kɛ hɛrɛ san ye ka tɛmɛ san tɛmɛlen kan. Ala waleɲuman dɔn juru b'an na dɛ. An ka Ala barika da an seko damajira la, ka Ala ka juru tɔ to an kan na. Silamɛmuso ka Ala barika da k'a kɛ Ala y'a kelen pe, wa k'a to Ala y'a kelen pe. Ka tugu zamzamiyu la, abtahiyu la, kureshiyu la, madaniyu la, cɛ min ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye. Aminata den ni Abdulahi den, Kilabu mɔden, Mudrikata mɔden, Adinana mɔden, Iliyasa mɔden, Hamza den ni Abasi den, Fatumatu Zaharaw fa. Cɛ min ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye, a tɔgɔ ko Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. K'Ala barika da ni Ala kira mantonya ye, k'Ala waleɲuman dɔn ni Ala kira mantonya ye, ka tugu Ala kira Muhamadu la sallallahu alaihi wa sallam kawlan wa fi'lan. A y'a kɛ cogo min k'a kɛ ten, a y'a fɔ cogo min k'a fɔ ten. Silamɛmusow jɔ ɲumanya filɛ, ka waleɲuman dɔn ka Ala barika da. Ne b'a fɛ ne ni aw an ka kɛ Ala barika dabaga ye. Fitiriwaleya man di dɛ. An ɲɛna maa dɔw ma tile kelen ɲɛ ma. An ɲɛna mɔgɔ dɔw ma ka koni dɔ dilan u ye, an ɲɛna mɔgɔ dɔw ma ka dɔnni dɔ latɛmɛ u ye. N'o tigilamɔgɔw m'a dɔn an ye, an bɛ kuma de koyi. I b'an caman de kumakan mɛn ko karisa ma miiri dɛ, ne ye min k'a ye. Karisa ma miiri dɛ, a bɛ pilasi min na ne jɔyɔrɔ don. Karisa ma miiri dɛ, ne ye nin k'a ye, n ye nin don ta, ne ye nin bɔ ta. Ala ye min kɛ anw ye, an b'a da dɔn wa? A ye n'an ka Ala dɔn n'a ka kelebanciya ye. N'an b'a ɲini, an k'a ɲini Ala bolo, a bɛ Ala de bolo, a kelen a tɛ jɔn bolo. N'an b'a kɛ, an k'a kɛ Ala ye. Masa de bɛ se juru sara la. Masakɛ in de bɛ juru sara dɔn, Maliku Dayan. A ko jɔnw, a ye juru don n na, n bɛna sara. Faamaw ka faama ko ko n'ale bɛ juru sara, k'ale b'a sara ka sɔrɔ jurumantigi ma juru kani ale la. Juru tɛ kani masakɛ min na, a tɔgɔ ko Ala. Ne ba balimamuso sinji tugu, balimaya kala, Kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye, kɛ furumuso ɲuman ye, kɛ jɛɲɔgɔn ɲuman ye. I dusukun, i dusukun, i dusukun. Ala ka lajɛli yɔrɔ ye dusukun ye. Dusukun in sanuya ka taga Ala ma. Faamaw ka faama ko juru bɛ don ale la, a b'a sara. K'ale tɛ ale tɛ kani, ale tɛ kani. Muntanya bɛ Ala la de. Ne m'a fɛ e ye. 170 tigi sɔsɔli t'a la. A kelen pe de y'a ka nin so in kɔrɔta, ka nin wuli k'a jɔ. Nka siga t'a la, an sigilen filɛ baasi in kɔrɔ yan. Nin baasi in bɛ siri tuma min na, Seyida Mariam tun tɛ yan. Nka ne b'a dɔn mɔgɔ kelen ma baasi in siri dɛ, hali mɔgɔ fila m'a siri. U ye ɲɔgɔn dɛmɛ k'a kɔrɔta. Nka an ka sankolo belebele lajɛ, nin 170 masakɛ ye bili bɛɛ sogolo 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 ɲɔgɔn kan. A kelen ka sɔrɔ a tilal'o la tuma min na, a sɔrɔla ka dugumakolo dɛbɛ ni fɛn fɛn, ka kɔgɔji dingɛ sen, ka baji dingɛ sen. Fɛn bɛɛ se bɛ masa min ye, tabarakallah. Bonya ni kɔrɔta ani barika dan ye Ala ye. Jɔn kan k'i sɛmɛ ni masakɛ in de la. Jɔn kan k'a kɛ ni masakɛ in de ye. Fɛn bɛɛ bɛ masakɛ min bolo, nin bɛɛ la, a ko k'an ka juru don ale la. Man zalladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Ko jɔn bɛ juru don ale Ala la, juru donko ɲuman. Ko jɔn bɛ juru ɲuman don ale Ala la, n'a y'i sara don min, i bɛ maloya. An tɛna fɛn fɔ janɛmɛdenw ka kuma la. Alijinɛ kɔnɔden maloyara yɔrɔ min na, kuma bɛ janɛmɛ kɔnɔden ma ye. K'an to an ka alijinɛ kɔnɔ, an bɛ alijinɛ kɔnɔ na, masha Allah. Bana banna, kɔrɔ banna, dɛsɛ banna, hami banna, jɔrɔ banna, siran banna. Ala ye alijinɛ jɔ k'a ban, a ma ɲɛgɛn k'a kɔnɔ. Nɔgɔ de ye nɔgɔ ye, nɔgɔ tɛ alijinɛ kɔnɔden na. I bɛ dumuni kɛ k'i fa, i si taa ɲɛgɛn na. N kɔnɔ jara, n kɔnɔ magara, ɲɛgɛn na taa tɛ alijinɛ kɔnɔ. Silamɛmuso, a ye n'an ka Ala dɔn, an ka alijinɛ ɲini. Ala ye alijinɛ dilan k'a ban, a ma sɔn ka dɔgɔtɔrɔso k'a kɔnɔ. Kunkolodimi tɛ yen, tension tɛ yen nɔ, giripu tɛ mɔgɔ minɛ, pali tɛ mɔgɔ minɛ, soso tɛ yen, limɔgɔ tɛ yen. A ye na ala alijinɛ ɲini Ala bolo dɛ. Ala subahana wa taala de ye fɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye. Nka a y'an wele k'an ka juru don ale la, k'a bɛna an sara. N'an ye ɲuman juru don Ala la, sinjitugu ye ɲuman ye. Ka sinji tugu hali ni sinji m'a dɔ ye, ka balimaya kala hali n'a m'a dɔ ye, ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye hali n'u ko ko e ye fugari de ye. Ayi, e tɛ fugari ye koyi, mais e ye natabatɔ de ye. E nata bi jɔn kan, mɔgɔw tɛ koyi, e nata bi Ala ka sara ɲuman kan, parce que Ala ko k'ale bɛ ɲumankɛla sara. O sara minɛ yɔrɔ alijinɛ kɔnɔ, alijinɛ kɔnɔden bɛ maloya k'a kunkolo biri ko Ala k'a to ten, Ala a to ten, Ala a to ten. Ala bɛna alijinɛ kɔnɔdenw ɲininka minnu ye juru ɲuman don Ala la, minnu kɛra Ala fɛ, ka kɛ Ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam, minnu ye dilanni kɛ u ma tiɲɛni kɛ, minnu sabalila u ma kafa u ma yaada, minnu ye sinji kala ka furu dilan, minnu ye farida seli, minnu siranna u tigi Ala ɲɛ dogo ni bange la. Ala bɛna ni dugawudenw wele, ka ni balima ɲumanw wele, ka ni sinji ɲumanw wele k'u sara alijinɛ la. Alijinɛ kɔnɔdenw bɛ alijinɛ kɔnɔ tuma min an bɛ yen, Ala bɛna ɲininkali kɛ, n ye layidu min ta u ye, a y'a sɔrɔ wa? An bɛna fɔ Ala ma, Ala e ye layidu min ta sɔrɔli da, anw wasara, e an tigi Ala, anw wasara, anw ye fɛn sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ yan, wajulikɛlaw da ma se o ma. Masha Allah, nin ye ne kɔrɔmuso ye dɛ, Kibiri ko barika. Masha Allah, wa aleykum salam. Ala anw ye fɛn dɔ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ yan, Ala anw ye fɛn dɔ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ yan, wajulikɛlaw da ma se o ma k'o fɔ anw ye. O bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ ha, Serifu TV. I kalanna cogo cogo, i y'a ɲɛfɔ cogo cogo, ko surprise bɛ Ala bolo alijinɛ kɔrɔ. Ɲɛ m'a ye, kuma tɛ da k'a fɔ, tulo m'a mɛn, kuma tɛ da k'a lakale, ko bɛɛ ka to yen. Ko maa miiri jɛɲara k'i sɔmi jɛɲa cogo cogo la, i ye kodɔn ka kɛ savant ye cogo cogo, i sɔmi ka ja, i miiri ka ja, i miiri ka bon, i hakili ka bon. Ko fɛn bɛ alijinɛ kɔnɔ, i ka miiriya tɛ se o ma abadan, i hakili t'o ye abadan. O bɛ alijinɛ de kɔnɔ. Tuma min na ni alijinɛ kɔnɔdenw bɛ alijinɛ kɔnɔ, Ala subahana wa taala ko a y'aw sago sɔrɔ wa? An maloyalen ko Ala i ye nin min di, nin yɛrɛ ka ca dɛ. Nin yɔrɔ in de y'a to Ala ko a ye ɲuman juru don n na, a ye juru don n na, ni n b'a sara u ye, n b'a doubler, n b'a tripler. Jɔn bɛ saliya ɲuman na k'a kɛ i ni Ala cɛ? Jɔn bɛ fari faga ɲuman na k'a sɔrɔ i bɛ k'a kɛ Ala kama? Ne balimamuso, e fari bɛ faga sinjitugu la, e bɛ sɔn i fari ka faga sinjitugu la k'a sɔrɔ sinji dulonna larusi la, Balimaya donna larusi la a bɛ laloma ɲɛna k'ale ni min bɛ fa ni ba la k'o dɔrɔn don o tɛ dɛ n'aw mɔkɛw bɔra ɲɔgɔn na n'i y'a dɔn k'i tuloma sama ni nin fu fan fu de bɔra ɲɔgɔn na aw ye balima ma di. Yiri ye yirisun kelen de ye koyi bolofara caman b'a la dɔ bɛ taa sigi nin dugu in na dɔ bɛ taa sigi nin dugu in na o kama sinji ɲuman balima ɲuman hali n'a y'a jamu kelen ɲɔgɔn ye a b'a fɔ ko nin ye ne baden dɔ ye. N'a y'a sinji ye a b'a fɔ ko nin ye ne baden dɔ ye e m'a ye mɔgɔ minnu ye jamu kelen n'u bɛ ɲɔgɔn fo folikan dɔ bɛ yen o ka di ni folikan bɛɛ ye ni ne fa Muniru Jire ye dɔ ye sisan ne ko k'ale ye Jire ye ne fa b'a kanto ma k'i dɔ wɛrɛ Jamudoma Jire a i dɔ wɛrɛ ala t'a fɔ a tigi ma ko Jire a b'a fɔ i dɔ wɛrɛ e ye ne dɔ ye e ye ne dɔ ye a ka di kojugu ala de y'an da k'a kɛ kabilaw ye. A ko n y'aw kɛ kabaila wa shuuban li ta'arafu n y'aw kɛ kabilaw de ye k'aw kɛ gurupu gurupu de ye a ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn jigi ta ka hinɛ ɲɔgɔn na ka kɛ farisogo kelen ye sinjitugula e bɛ saliya alijinɛ bɛ k'e makɔnɔ e bɛ saliya k'a kɛ ala ye e bɛ saliya sinji donna larusi la ala y'a fa hinɛ la k'a fa makari la k'a fa kanu na. K'a filɛ ka nisɔndiya ni sinji ye k'a bila larusi ni kɔrɔn cɛ ko tile kana jɔ ale ka sinji kan ko tile ka farin ko tile ka kalan k'a kana jɔ sinji kan k'a bila nɛɛma la tuma min na ala y'a kanu ka sinji bila ka na dugumakolo kɔ kan dɛ ne balimaw kibiri la balimamusodenw ni balimakɛdenw sinji ye sankolo ni dugumakolo lajɛ a ko ala ma k'ale ti jigin ala ko k'i bɛ n sɔsɔ wa sinji ko subhanaka sanuya bɛ ala ne t'i sɔsɔ a ko ala i ye valeur min don ne la dɛ i ye barika min don ne la dɛ i ye hinɛ ni makari min don ne la i ye tin min da ne kan ka sara ni dawula min don ne la dɛ ala n bɛ k'o de lajɛ o de y'a to ne ko n tɛ jigin ne mana jigin ka na sisan dɔ bɛ n'i sɛgɛn ka ne tereke dɔ bɛ na ne bɔ da la dɔ bɛ n'i mago bɔ ne na sinji ye fɛn min kasi a kɛra koyi e ni ne kana sɔn an ka y'a jamakulu la n'o tɛ sinji siranna min ɲɛ a kɛra ala ko sinji ma a ko jigin n'o de hami b'i la ne y'i sanuya ko dɔ bɛ n'i nɔgɔ ne y'i tugu ko dɔ bɛ n'i tigɛ ne y'i bonya ko dɔ bɛ n'i dɔgɔya ne ye hinɛ k'i kɔnɔ ko dɔ bɛ na hinɛ sama ka bɔ e sinji la jigin ne min y'i dan ka nin bɛɛ d'i ma ne y'i kɔlɔsibaga ye ne y'i ka défenseur ye wa ne y'i ka avocat ye sinji jigin b'i kɔkɔrɔ. Sinji jigintɔ a kumana a ko ala ko min b'i fɛ a fɔ n b'a laminɛ n b'a kɛ sinji kumana kumakan fila a ma saba fɔ dɛ sanko 4 sinji danna kumakan fila ma fɔlɔ ye dugawu ye filanan o ye danga ye wa sinji ye fɔlɔ min fɔ n'o ye dugawu ye dɛ anw mɔkɛ maa bɛ kinbiri a y'o de sinsin du kɔnɔ yan ka dugawu kɛ ka saraka bɔ ka dudenw fara ɲɔgɔn kan k'u kore ɲɔgɔn na ni min bɛ kɛlɛ la bi ye kɛlɛ ban don dɔ fɛnɛ ye tuguni a siranna sinji ka danga ɲɛ a y'a ka dugawu baara ta k'a kɛ sinji ye jiginni daminɛ a b'a la ka jigin kumakan fila de b'a da kumakan fila ye jumɛn ye a b'a fɔ rabbi rabbi silman wasalani waqta man khata'ani ya rabbi ya rabbi silman wasalani waqta man qata'ani larusu de melekaw ko ko amina malaikatu rahmani larusu bɛ meleke ba minnu bolo olu ko ko amina sinji ala k'i ka dugawu minɛ sinji amina ala k'i ka danga in jaabi se masa ko ko n ka layidu don ko n ye dugawu minɛ ni barika ye sinji wa n ye danga minɛ ni barika ye sinji ko cogo do a ko ala mɔgɔ tugu dɛ i ka hinɛ la mɔgɔ tugu i ka makari la mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ta ɲɛ i ka mɔgɔ kɔ ɲɛ i ka mɔgɔ kɔ barika i ka mɔgɔ ɲɛ suma i ka mɔgɔ don i ka alijinɛ so kɔnɔ n'i ka hinɛ ye maa min hinɛna ne sinji la maa min ye ne sinji tugu maa min ye barika don ne sinji la mɔgɔ min ye sabara don ne sinji nɔfɛ ka taama mɔgɔ min ye ɲɛji bɔ ne sinji nɔfɛ mɔgɔ min y'a ka nafolo bɔ ka ne sinji ɲɛji cɛ mɔgɔ min y'a ka dɔrɔmɛ bɔ ka ne sinji jigi tugu mɔgɔ min ye lɔgɔma bɔ a da la ka ne sinji la dumuni ko ne kana to kɔngɔ la ala a tigilamɔgɔ tugu i ka hinɛ la. Setigi Ala ko ko amina. Sinji tugubaga kɔ barikalen don. N'a ye miliyari mara a barikalen don. N'a ma dɔrɔmɛ kelen mara a n'a ka fantanya bɛ sutura kɔnɔ ani barika ni kunnandiya kɔnɔ. Sinji tugubaga, balimaya diyabaga, balimaya kalabaga, i ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sinji in yɛrɛ de ko ko Ala n'i ka to ɲɔgɔn fɛ. I ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Wa sinji siranna min ɲɛ o fana kɛra koyi. Sinji ko ko dɔ bɛ na ale tereke dugu ma k'o bɛ mun de fɔ ko o ye mun balimaya nɔgɔlen ye. Ni n ye kuma in mɛn musow da n ja bɛ tigɛ. Ne ni musow ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na cɛw b'u ta sɔrɔ dɔɔnin n'o tɛ du ma jɔ muso kɔ dɛ. N balimamuso n'i y'a dɔn du in tigi ye e ye n'i m'a dɔn du in tigi ye e ye. Cɛw bɛ du jɔ ni biriki ni siman ni nɛgɛ, muso bɛ du jɔ ni jogo ye, muso bɛ du jɔ ni du kalali ye, muso bɛ du jɔ ni sinjikala ye. K'i cɛ n'a badenw fɔ k'u bɛn, k'i cɛ n'a sinjiw kala ɲɔgɔn na. I cɛ dɔgɔkɛ bɛ ko dɔ kɛ n'i cɛ bɔra a kalama du bɛ ci. Furumuso ɲuman b'a datugu a t'a lakali. I bɛ kuma dɔ mɛn kɔrɔkɛ da ni dɔgɔkɛ ma y'a mɛn sinji bɛ fara. Furumuso ɲuman b'a datugu k'ale tulo m'a mɛn a da t'a lakale ko du kana ci. Musow du ye aw de ye, ninnu ka du ka di muso ɲumanw de bɛ yen. Karisa ka du kɔnɔ alihamudulilayi rabil alamina furumuso ɲumanw de bɛ du kɔnɔ. Karisaw ka du kɔni subuhanalayi pati sagana. Furumuso minnu b'a kɔnɔ k'aw k'aw jogo dilan, a ye tuubi, a ye segin Ala ma. Muso minnu bɛ du in kɔnɔ muso juguw de don, Ala dɔnbaliw de don. Du bɛ danbeya ka tɛmɛ segin muso ma. Muso hɛrɛma bɛ du o du kɔnɔ, du hɛrɛma. Aw ma ye anw baw ka ga jara, an baw ka sigiw jara cogo min na, u y'a tiɲɛtɔla ye dɔrɔn ka girin k'a dilan. A y'a jija an k'u ladege. An bɛ tila ka se ɲɔgɔn ma, jogo fanba tɛ an na dɛ. N'an ye du jɔ an y'a jɔ an denw ye, n'an ye du jɔ an y'a jɔ an mɔdenw ye. N'a ye maa min ja du ci, du in bɛ jɔ koyi, nka i y'a ci i den n'i mɔdenw ye. Adamaden ka kɛwale a b'i makɔnɔ. N'an y'o faamuya an bɛ kɛ ɲumankɛla ye. Sinji siranna min ɲɛ a kɛra. A ko don min n'a fɔ k'o ye mun sinji jurujan ye, o fana b'an bolo yan. Balimaya jurujan tɛ yen. I bɛnkɛ den y'i dɔ ye, i tɛnɛmuso den y'i dɔ ye. Ne ko an bɛ ɲɔgɔn ɲininka, kɔrɔlen kɔrɔlen caman yira nka balima kɔrɔlen ma ye dɛ. Musokɔrɔ bɛ yira, cɛkɔrɔ bɛ yira, terikɔrɔ yɛrɛ bɛ jira o. I ta nɔnɔ ne ta basi, n'an ma ɲa la an ye ɲɔgɔn ta arayida la, an bɛ ɲɔgɔn bila daba naani na yan. Nka an tun bɛ fa la, e ma bɔ anw ka kɛlɛ kalama, o ma diya koyi mɔlimatu. Ne n'a tun bɛ fa la mɛ an tɛ fa la bilen koyi, o banna o. Mɔlimatu an ka balawu jara, n ko an taara tribunal la. Ne n'a tun bɛ ba la dɛrɛ mɛ o banna o. Ni t'i bɛnkɛ di yan wo, a fa yɛrɛ de ye sin bila ne ba y'a ta, wala ne ba yɛrɛ de ye sin bila a fa y'a ta. Anw ka balimaya banna koyi. I o diyara, an ka kɛlɛ o diyara. Anw ye ɲɔgɔn haramu fo lahara, nkalon b'i da kɔnɔ. I tɛ se k'o ban o. I bɛ fɛrɛ i ka kafa ma, i ka yaada ma, i ka aladɔnbaliya ma, i ka yafabaliya ma. Balimaya min bɛ yen, i nan'o sɔrɔ yan, i tɛ se k'o tiɲɛ. Nin ye tɔn de ye Ala bolo, tɔn min garantilen don. An bɛ fa la fo ka diɲɛ wuli, an bɛ fa la wa hali lahara bɛ fa la. An bɛ ba la fo ka diɲɛ wuli, an bɛ ba la wa hali lahara bɛ ba la. N tɛnɛmuso den don, i tɛnɛmuso den don diɲɛ na, wa hali lahara i tɛnɛmuso den don. N bɛnkɛ den don wa i bɛnkɛ den don diɲɛ na, wa hali lahara i bɛnkɛ den de don. I tɛ se ka nin tɔ in wuli o. An ye barika don an ka diɲɛ tɔnw na, an ka manamana tɔnw, an ka pari lankolonw, an ka tɔn wari dalajɛyɔrɔ lankolonw, an ye barika don o la ka barika bɔ Ala ka tɔn na, n'o ye balimaya ye. Tɔn bɛ balimaya bɔ de, Ala y'an siri siri ɲɔgɔn na hinɛ de kama. Sinji siranna, balimaya siranna min ɲɛ a kɛra. O du joli joli don balimaya kuma tɛ yen, sinjiya kuma tɛ yen. Ne ko an bɛ taa mun fɔ Ala ye tuma min na n'an donna kasange kɔnɔ? E ni ne bɛ taa mun lakale Ala ye tuma min na n'an taara ɲare la kaburudon na ka taa bɔgɔ d'an kan? An bɛ taa mun de fɔ k'an bɔra ka mun to du kɔnɔ? N balimakɛ i jija n'i bɛ bɔ du kɔnɔ don min na, dingɛ bɛ tigɛ don min na ka taa birikiden 12 don i ni diɲɛ cɛ, ka bɔgɔmugu wuli ka jɔ i kunna, ka bɔgɔ kɛ kulu ye ka jɔ i dalen kan, ka kɔnɔ kɛ ka taa k'i dalen to. I jija i ka bɔ ka sinji tugu to so kɔnɔ, i jija i ka bɔ k'i ka kumakan ɲuman to so kɔnɔ, i jija i ka bɔ i ka k'i kɛwale ɲuman to du kɔnɔ. O y'i ka dalu ye dɛ. N balimamuso e bɛ ten, kana bɔ ka datigɛ dala to du kɔnɔ, Kana taa kaburu kɔnɔ ka datigɛndala to du kɔnɔ. Kana taa kaburu kɔnɔ ka kɔrɔmatigɛ to i bolo du kɔnɔ. Kana taa kaburu kɔnɔ ka sinji farakuma to i bolo du kɔnɔ. Kana taa kaburu kɔnɔ ka kɛlɛ banbali to i bolo du kɔnɔ. K'a bila n t'a bila. A sumalen b'i bolo, n'a kalayara i b'a da. An bɛna taa dɛ, an tɛ to du ninnu kɔnɔ yan dɛ. An k'an jija, an ka ɲuman to an kɔ. An ka ɲuman to an kɔ. An ka ɲuman to an kɔ. Nin saraka bɔ min filɛ, fo ka taa se diɲɛ wuli ma, nin kana ban du in kɔnɔ yan. Du ka dalu don. Cɛkɔrɔba ɲuman in ye ko dɔ de ye, don jan dɔ de ye. An bɛ sigi minɛ yan bi, Alhaji Mahamadu Kibiritiya. Nka mɛlɛkɛw bi k'a fɔ a ye ko baara dɔ bɛ ka kɛ du in kɔnɔ k'i ka kɛwale don. O ye baara jumɛn ye? Jɛmɛfɔ kan tɛ, balafɔ kan tɛ, manamanakan fɔ kan tɛ. Kabini dugu jɛra, kuranɛ bɛ ka kalan du kɔnɔ. Alahuma sɔli bɛ ka kɛ du kɔnɔna la, yasini bɛ ka kalan du kɔnɔ. Ka Seyida Mariyamu wele garibumuso ko n kana dɔ fɔ silamɛmusow ye k'an ka Ala bato, k'an ka tugu kira la sallallahu alaihi wa sallam. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Nin ye alikuranɛ ye. Suratul yasin na Ala ko ten k'a ye min kɛ o sɛbɛnnen bɛ, an t'a sɔrɔ yen. Wa ko sɛbɛnni ma ban dɛ, ka aw nɔ k'o fɛnɛ bɛ sɛbɛn aw kɔfɛ. N'i taara ka ɲuman to, n'o baara wulila, i ka pourcentage b'i sɔrɔ i ka alijinɛ kɔnɔ, i ka kaburu min kɛlen bɛ alijinɛ nakɔforo ye. O cogo kelen na, n'i taara ka juguman to yen nɔ, juguman in baara mana wuli kuma o kuma, i niyɔrɔ kasara n'a balawu a n'a tafindeni a n'a jalimɛ sisi jugu, o b'i sɔrɔ i ka kaburu kɔnɔna la. A ye na an k'an nɔ to ɲuman na. Seyidina Ali kumana, Khaybara kɛlɛtigi kumana, Baduru kɛlɛtigi kumana, Seyfulahi kumana, Ala ka banguru. A ko mal mar'u ila hadisun qablahu fakun hadisan hasana. Ko adamaden tɛ foyi ye fo baro min bɛna kɛ i kɔfɛ, i baro min bɛ bɔ i kɔfɛ k'o de y'i yɛrɛ yɛrɛ ye. K'i k'i jija n'i baro bɛ taa, n'i tɔgɔla kuma bɛ taa, k'a ka kɛ ɲuman ye. E ni karisa tun bɛ yan, nin furu kun tɛ sa. E ni karisa tun bɛ yan, nin kɛlɛ kun tɛ se nin ma. E ni karisa tun bɛ yan nɔ, nin kɔɲɔ in kun bɛ ja sa. E ni karisa tun bɛ yan nɔ, ni karisa tun bɛ yan, ni karisa tun bɛ yan. Balimaw bɛ k'i ko kasi i ka balimalandiya la, i ka sinji ladiya la, i ka du dilan na. Wa n t'a dogo aw la dɛ, du ye mɔgɔ kelen ye koyi. Mɔgɔ kelen dɔ bɛ du kɔnɔ, o ka sɔn ka kɛ dugumakolo ye, du bɛ ɲɛ. Mɔgɔ kelen dɔ bɛ du kɔnɔ, o ka sɔn a bɛɛ ka k'a la, du bɛ ɲɛ. K'an k'an jija, an ka kɛ baro ɲuman ye. Ni kumaw bɛ fɔ dɔrɔn, balimaya kumaw nana, sinjiya kumaw nana, i bɛ dɔ maga bɛ est-ce que a dɔnna ko karisa ti yan, n'o tɛ nin tun tɛ kɛ. O b'a sɔrɔ ko dɔ tiɲɛna, ko n'a tun bɛ yan k'a tun tɛ tiɲɛ, wa k'a tun b'a dilan. Mɛlɛkɛw b'o nɛɛma ci i ma k'i y'i ka kɛwale ye wa, ko nin de ye i ye. Kana to ni kuma daminɛna k'a fɔ e karisa wa, hee kabako dan don, aw tile ma bɛn n'o tile ye o, hee subahanalayi. I jija i ka baro ka kɛ baro ɲuman ye. O tɛ se ka kɛ n'i ka kɛwale ma kɛ ɲuman ye k'i to i ka ɲɛnamaya la silamɛmuso. Ala subahana wa taala ko sinji ma a ka jigin. A ye danga min don, Ala ye danga minɛ. A ko Ala, mɔgɔ ta tiɲɛ, i ka mɔgɔ halaki, i ka barika bɔ mɔgɔ kɔ la, i ka mɔgɔ walaka ka bɔ i ka hinɛ n'i ka nɛɛma la. Mɔgɔ min ye ne sinji walaka k'a lafili, mɔgɔ min mago bɔra e sinji la, mɔgɔ min ye ne sinji kɛ denkɛrɛfɛ fɛn ye, Ala a tigi gɛn ka bɔ i ka hinɛ la. Ala ko ko n y'a mɛn sɔnna. Larisu don mɛlɛkɛw ko ko amina, ko Ala y'a minɛ dɛ. Ala ko ko n y'a minɛ ka ban. Sinji tigɛla, i bɛ barika bɔ i kɔ la, i bɛ hali barika sama ka bɔ i garijɛgɛ la. Ni miliyɔn ni miliyari b'i bolo, ni balimaw t'a dun dɔrɔn, garijɛgɛ lankolon b'i bolo. A bɛ kɛ sa ni gorogoro ye k'i kin kaburu kɔnɔ, a tɛ lahara jahanama kɔnɔ don bali. Barika t'i ka sɔrɔ la. N'i ye miliyari mara ka miliyɔn mara, balima fantanw m'a dɔn, sinji fantanw m'a dɔn, a dɛsɛbaatɔw m'a dɔn. E kɛra sebe de ye, i ye min di fiɲɛ fɛ, diɲɛ fɛ, a bɛ fara i ka jahanama lɔgɔ kan k'i jeni. Barika tɛ nafolo la. Sinji tigɛ la, n'i ye si sɔrɔ, barika t'i si la. Barika tɛ sinji tigɛ la ka foyi la. A ye sinji kɔlɔsi, a ye bɛn ko la. Muso bɛ kɔnɔya tan kɛ, Ala b'a bɛɛ garijɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka di kelen ma. Ala don koyi. N'o tɛ n'a tun ye ma ɲininka dɛ, ma b'a fɔ k'a ka caman di Somanɛ ma denkɛ fɔlɔ, k'o ka dɔgɔninw ladon. A tun b'a fɔ sirani bɛ yen dɛ, wari in bɛ di sirani ma, tɔgɔ ni dawula in bɛ di sirani ma, a ka dɔɔni d'a dɔgɔninw ma k'u ladon. Mɛ tilali bɛ Ala bolo, a bɛ Somanɛ to yen k'o kɔrɔkɛ to yen ka taa bɛɛ di lagare ma. Lagare e ka kisɛya don wa? E min sɔnna kabila la, e ka kisɛya don wa, i ka kodɔn don wa, i ka fanga don wa? La Ala ka lajarabili don. Tɔw garijɛgɛ de farala ɲɔgɔn kan Ala bolo k'a d'i ma. K'i lajɛ n'i b'i majigin walima n'i bɛ kafa, n'i bɛ yaada, kasange b'i ɲɛ. Ni fɛn yera a kɔrɔ, kɔɔri mugu don. K'i lajɛ ni balimaw b'i ɲɛ a la walima n'i bɛ fierté ni titiri da i yɛrɛ kan, ka balima fantanw gɛn ka bɔ Buwa ka wolo la, ka balima fantanw gɛn ka bɔ Maka wolo la. N ko de b'an bolo bi duw kɔnɔ, an tɛ n'an ka sabali ya. Fɛn tɛ min bolo, da tɛ kuma la, kuma tɛ sanko la. O tɛ jate hali gabuguda la dumuni tilayɔrɔ la. Hali gabuguda la dumuni tilayɔrɔ, fɛn tɛ min cɛ kunna, o muso b'i cogo dɔn dumuni minɛn tilayɔrɔ la. Ala ɲɛ b'aw la. A bɛ min bolo kabila kɔnɔ, bɛɛ jɛ don. I ye dɔrɔmɛ kelen min don i balima la, i m'a ye ko saraka bɛɛ ka ɲi. Sarakati bɛ Ala ka dimi tasuma faga. Sarakati bɛ jɔ ni Ala kole ɲɔgɔn na. Sarakati bɔla maa min kini bolo i sera a kɔrɔ, i bɛ saraka di lillahi wa rasuli, Ala tɛ tasuma da i tɛgɛ kɔnɔ. Nka saraka min ka fisa saraka bɛɛ ye, a ye saraka bɛɛ baati, ale bɛ saraka bɛɛ ɲɛ, ale de ye numéro 1 ye, ale de ye champion ye. O de ye sarakati ye. I ye min di i balima ma, i ye min di i sinji ma, i ye min di badenkɛ ma, i ye min di badenmuso ma, i tɛnɛmuso de, i cousin, i cousine, i y'o jigi tugu ni min ye, i ye min di i min bɛ mɔkɛ kelen na ma, o saraka ka fisa ni saraka bɛɛ ye. Sinji tugu sarakati. I ye dɔrɔmɛ kelen min bila i balima tigɛ kɔnɔ, a ka fisa ni miliyɔn ye i ye min di saraka la yɔrɔ wɛrɛ. Balimaya valeur bɛ d'a kan, sinjitugu valeur bɛ d'a kan, o bonya bɛ d'a kan, o karama bɛ d'a kan. I tɛ to i kɛɲɛko la, Ala t'i to i kɔnɔnafiliko la. I ka kaburu kɔnɔna ka di wa, sara ɲuman bɛ Ala bolo k'a d'i ma, n'o ye alijinɛ ye. A y'aw hakili to balimaya ni sinjiya la. Nin sarakabɔ in sinsinra o de kan, ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, ka ɲɔgɔn kanu, ka fatiya ta, k'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma, ka yafa ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn kanu. Cɛkɔrɔba ɲuman ye nin. An baden Cherifila TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ, aw minnu sɔgɔlen don Cherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na. Nin tun y'an ye Bamakɔ Bozola famille Kinbiri la laadala san o san de b'u ka maakɔrɔbaw tile, u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka alikuranɛ kalanba min kɛ ni k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin u ka banbaatɔ kɔrɔlenw ni kuraw bɛɛ lajɛlen ma. Nin tun y'an ye o kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ, kuranɛ min kalanna Ala k'a minɛ, duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ, kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnadi ye ka kumakan ninnu waleya. Hali bi bɛn ni kelenya Ala k'o sinsin nin du barikamaba in kɔnɔna la. K'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye, cɛbɛn ni kanbɛn Ala k'o don jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kun y'aw garijɛgɛ don min na, o de ye nin ye. An b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Shukran lakum wa barakallahu fikum. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila, n'an mara si kolonbaw ye. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori.